An balma lamɛnnikɛlaw aw salamu alaikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw koɲuman dɔn. Aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mandi la Bamako 24 min bɛ yen n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali kɛ Jije Sare la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw koɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔwɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni makɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye siran ye kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoniw lasɔtuma bi tarata ye tarata min na bɛnnen bɛ nansarasan kalo 11 na novembre kalo don bi y'o tile 30 ye ka bɛn 2021 san ma farafinkalo min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o ye lasirigale ye an b'a la k'a fɔ bi y'o tile 24 ye jate la san kalo 4 na don hijira san 1443 san don dugawu de bɛ kɛ Ala ka ɲɛ k'a d'an ma. Bakurunba fɔla bi kunnafoniw filɛ k'aw ladɔn k'a fɔ kunungo Bubakari Togola ale labilala k'a yira k'a fɔ ko kuma minnu fɔra nɔ na k'a dɔn k'a fɔ sɛgɛsɛgɛliw y'a yira k'a fɔ k'a fɔra k'a ye wari minnu don k'a m'olu dun a labilala kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la. An ka jamana kɔnɔ na min k'a dɔn k'a fɔ Ŋɔnɛbugu mara ye bi wulikajɔ bɛ ka kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya donsolaka minnu bɛ yen olu ni jamana lakanabaaw an b'a la k'a fɔ u bɛ k'u tɛgɛw fara ɲɔgɔn kan o yɔrɔw la ka se ka munnu zaliw kɛ o ko bɛ cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ka taa se bi dugu min bɛ yen n'a bɛ wele ko Dura an b'a la k'a fɔ wulikajɔ kɛra ka dɔn k'a fɔ du dɔw kɔni bɛ yen ka taa tasuma don olu la ka maa dɔw gɛn ka bɔ dugu kɔnɔ la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ka taa se bi sigafɔ min n'i y'a sɔrɔ n'o ye sigafɔba ye ni jamana bɛ ka labɛn kɛ ka taa o kɛnɛ kan o bolodali min kɛra n'a bɔra dɔgɔkɔrɔ wulikajɔ kɛra an ka jamana maa ɲɛmaaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Mali jamanatigi ale ni parti politique taw bɛ kɛ ɲɔgɔn ye hakilaw ka se ka di ɲɔgɔn ma o ko bɛ cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ninnu de bɛ ka kunnafoni kunbaba bi k'a fɔra kunnafoni wɛrɛw bɛna fara na lasɔrɔ balimakɛ n'aw denkɛ fa Abdulaye Kulibali Ala ka ɲɛ k'a d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ k'a ladɔn k'a fɔ lakanabaliya hukumu kɔnɔ la min ka dɔn k'a fɔ Ŋɔnɛbugu marabolo ye bi wulikajɔ kɛlen bɛ ka dɔn k'a fɔ donsolakaw fɛ u ka yɔrɔw kɔnɔ na wulikajɔ min bɛ sen na a yirala k'a fɔ ko kunna sini ko an b'a ladɔn k'a fɔ jamana lakanabaaw olu bɔra minnu zariw la o yɔrɔw la ye u ye wulikajɔw kɛ ka taa yɔrɔ dɔw la u bɛ ka larawuli dɔw kɛ ka fɛɛrɛw bala yɛrɛ sigi sen kan min ye jadiwala tigilama ye walima i ka dɔn k'a fɔ maa minnu bɛ ka marifa ta k'a fɔ k'u bɛ dankari jamana ka taabolo la ka se ka wulikajɔ kɛ ka se k'olu kunbɛn cogo min na o ye taama kunba de ye a yirala k'a fɔ ko nin wulikajɔ ninnu sen fɛ ko min ye dugujukɔrɔ mugu dɔ ye k'u tun kɛlen bɛ k'o don o dugujukɔrɔ mugu kɔni cɛnila ka i ka dɔn k'a fɔ a ma maa sɔrɔ k'a wulila ka bagan dɔw ka kasara se olu ma n'i y'a sɔrɔ o ye jadiwala tigilamaw ka donda ye ba min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o waleyaw kɛra waati min na min ye i ka dɔn k'a fɔ wulikajɔw ye hali bi lakanabaaw kɛrɛnkɛrɛnnenya ka taa se donsolakaw ma olu bɛ wulikajɔ la yɔrɔ ninnu na k'a yira k'a fɔ basigi kɔni ni Ala sɔnna u ye marifa ta min kama ko ka fasodenw k'u hakili lasigi ni Ala sɔnna o baaraw kɔni k'a bɛ sigi sen kan an bɛ fɛn min fɔ ka nin bɛɛ lajɛlen kuncɛ jamana in basigi n'a lafiya bɛna sira o sira fɛ yarabi Ala ka Mali bila o sira kan n'an bɔra yen an b'a la k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya ɲamanakaw fɛ yen pharmacie min filɛ n'i y'a sɔrɔ n'i ye ɲamana poste kɔrɔ k'o tɛmɛ dɔɔnin dama pharmacie dɔ bɛ yen ani ka dɔn ka boulangère dɔ bɛ yen olu ni ɲɔgɔn cɛ auto école n'i y'a sɔrɔ mobili dege baaraw o kɛyɔrɔ dɔ ale ɲɛma yɛrɛ i ka dɔn k'a fɔ sifinnaka kɔnɔ n'o ye denmisɛnnaka ye wulikajɔ kɛba dɔ n'o ye i ka dɔn k'a fɔ bandi dɔw ye olu de ye i ka dɔn k'a fɔ marifa da a la a tatɔ la ka kisɛ k'a la min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o kɛra dɔgɔfurancɛ in kɔnɔ na sifinnaka don u ye marifa ci a la mun kɛ k'a kirikara la u y'a kɛ moto de nɔfɛ o kɛra mun kɛ kunnafoniw na sigidalama dɔw ka sira la k'a ko karisa aw bɛ sɔn ka nin kɛnɛ na o kɛra mun kɛ u ye marifa kɔni kɛ ka tɛ ka kisɛ wɛrɛ k'a la an b'a la k'a fɔ ka taa k'a to yen wa a ma kɛ su janfan yɛrɛ la koyi a kɛra su daminɛ yɛrɛ de la maa min n'o kɛra maaw kɔni bɔra o y'a sɔrɔ u ye duuru dɔ f'i ɲɛna fo nin yɔrɔ in na kunnafoniw na k'u ma sɔrɔ o kɔni kɛra waati min na o y'ale ta ka taa n'a ye lapitani an b'a la k'a fɔ u ye marifa kisɛ min k'a la o ma ko a la dɛ aw jɔngida kɛra sababu ye ka se ka kasara nin na nka ko fo ka taa se a ni minɛni ma k'a tun bɛ fɛn min fɔ ko ne dɔnbaw n b'u dɔn nka kunnafoniw na k'a ma se ka maa si kelen kɔni fɔ an bɛ fɛn min fɔ tiɲɛ na la ka kan an bɛɛ lajɛlen ka jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma jamana in kɔnɔ na lakanabaliya ka se ka kɛlɛ tiɲɛ don kuma caman b'an da fa k'a fɔ jamana kɔnɔ na kɛrɛnkɛrɛnnenya ko faamaw nka anw yɛrɛ minnu bɛ yen n'an bɛ sigidaw kɔnɔ walima an ka du kɔnɔ na an ka jateminɛ dɛ lakanabaliya in bɛ bɔ an fɛ yen de ka se ka wara jamana kɔnɔ na e den b'i fɛ yen walima a ka sigida la e sigiɲɔgɔn dɔ bɛ yen a tɛ baara foyi la wa i ka dɔn a bɛ na ni fɛnba ye o ye kobakɛ de b'a la du kɔnɔ la ni fɛn o fɛn bɛ yen n'o kan ka kɛ ale de bɛ wuli k'o kɛ a si t'a ka baara dɔn wa tɛgɛrɛ bɛ f'o ye k'o ye du kɔnɔ dugawuden ye o n'a ɲɔgɔnna caman de bɛ bin o de kɛlen bɛ sɔrɔ ne ka ko ninnu wara ni bɛɛ lajɛlen y'i ta ko fɔ e tɛ ka karisa faamuya walima a bɛ na ni fɛn min a tɛ bɔ cogo dɔ la ni bɛɛ lajɛlen y'i bolo mana bɔ jamana basigi nɔfɛ ni ɲɔgɔnna na lakanabaliya min b'an ka jamana kɔnɔ na
e ka do fubi siri a dana nga ni be ita dugu a dobe do la be ka gele ide ala ka kenya mana manga jamana mamunu min ke ga nyasi mauma wa ke mamunu na ka soro ulu be se utanyo na ulu be ka to inde ko da ti mashita fe mba fe ga washide ne ka se ga ntanyo ni ka kla ka to bona nina ka doga dundlo makari ne mami ni ye mauka shefa shufe masara talabi ka soke wal me ka nyame ka fa klegwa ndere fe ala ka kligmanda maka frabo ni kelena belegere ke baka uronyema namburai ambalaran ka fo anga jamana konana kiri plon krenere do tu sigira singa o tedere de krenere ka ira jamana de una ka fo ko kado mado be mabidro nani bunyango ko fo ka sakagali takanya suma na sura do be afole me ku bulowe duna jamana ka fo bana furula do e kado ka fo chire duga uke kata se anga jamana konana ka jamana jingi dinga konana kika do hakila ba achamana ukiri usefe bakari tola nyamana ka uka bakari tola kenana buguni marabulo konana ka ba kumantu ambalana ka fo alet mi minene tumbe na isanga ke kasula ukofe aye bana uke fiemboda ukunkela kadama ayirala ka fo ko nomene ni sababu la kuma munu tumbala ka fo ko miliyari kononton e kada una ngave ka ayirala me ka fo ko tunembe min tayro ma do bakari tola ku nyagle me ka nyeso maka o jalagli ta ka nyesama nga kiri bloke ngale mi sigira o ya yira ka fo bakari tola ko ajabajera bakari tola blala ni kataka so bela jele ni sojera ka femaula o karaginda mbai kunungo nyamana kranene kado ka fo kumantu buguni mara bela jele konana akano ba tamambe munu yukani suya yira ma tamanga fola ni mi kele file bakari tola kulu sigile tumbe ka fo bakari tola koni kwa ye nyuma ya mi kan bakari tola e kado ka fo wuli ka jamu ke kado ko frafo e kuntala ka fo bakari tola ko to ka fo kuma mina kulu kumba bla janvare mene konana do ka fola ko kiritigala mau ubu fo ka fo bi we ni mbara minke nga do ka fola ko ali bi ni wuli ka jamu kera bi atofo mbe ku ka saka luta ali bi ka nyeso mani mami note ko lo ka bla ambe femi fo anga jamana konana e ka do jamana kiri do ba yire ka foten la ka koni ya kele ka siramine bi siramin be ni ya suru tega manyena ko kay o puma muno be ka fo minda kari jamana ya rabbi ala kanga jamana ni ka blo siraka namburai ambala ka fo duraka o fe uli ga jokera mi jare wala tigla ma we krani na dugu konana akone ngere ka do ka fo kaba ko ko so ga mi ka do ka fo jare wala tigla ma kele ko fe ka gelata ka nyesi marama dugu koni ya ka fo tena ga nulu ma uli ga joke abena ka so ga dugu kona bita gongo fe kuna furuna ku enyonja va koni do ka fola kwa kera tinde ku soga manyema munu be dugu konana olu ya yira ka fo duzula ka munu be inu be ka dugu yere koloshi chena la ka na ma gelade kon mulu soro duzula ka ko nani sefe otuma olu be jen duzugo ko akoni ngera nyon so so bae nga manya min ko fe dugu nyema kele kele ka fo ko duzula ka ku bolu koni utafi ko yuga dugu konana fo chokola ko koni ngera so ka do ka fo duzula ka yu ko torma bo mami nando kera yoro kera jadi wala tigila mo wera ka fola ko yoro bolu ka sagwela bi o koni ngera so kana dudo kana olu jeni kana dudo minam beche katanu ile ni asoro odumunu be ni asoro tumiki fokolu maude dozowe ambalana ka foko senfe uyo wuli ka jamga na kira sigala mau ka fonyongo ye ambalana ka fuyo dunu kolu ko ngenga bodu gere ko na sa iya sa kana berle pratika di ama ambal make do babolo ne ka ni watina ale reka duje na ako senfe ambal make ebimi nebe durade ambal make aye kuna foni soro duraka fe ko wuli ka jo keba u krene na jari wala tigala mau ku dona dura jumado ka sibiri ke ka klaka karido ke ko ata dudo sumo beche ka tanu ka klaka ka yoro do jeni ko ere ka yoro kumbula ako kera tugudi abla ku bala ndifo kuna fana ko fengo ya tinyana ngo dura do jude be bora no bena mardima jari sunana kame ala musa unana umechenike kana na chichi so mada so umechenike ula kedi bilaba juma unana kana cheni udi damne an cha sabaka ngadu jeni anga su be jeni ka anga maloro mashi takata numa ngira fa ko su jeni dozo na be kono kamalo chegata anga dozo ba era we malo min chaga so akata malo bwara kemeni poyi ala ga shew ma toyi utara dogo baw cher dozo de dogo baw te fo dugu bene koronche we daw de genga ba dugu kono ka sura ka ni tolu la walma we dura na chugo era bela jele we ni taka nyes dura na chugo bela jele de ma ayi toromete dura na chugo bela jele ma daw de genga ka ba o dozo chene kala dura ho do fo dura ga munu ya fo klube ngana torba munu ya rio ka klube ngana be gara sinka mamunu no be jela uma torasulu mo muna dugu kele kono la sanjoli abe sigila dudo be ulu jena ni benga do ma jene benga muna o kera dugu kono la ye banywana mi fo fo la banyerla ndi be banywana di be men ya hagla gi ya ke mana ya ki yere pasi o hagla ku ya ke do de ni langu ma ku la ya ku yere ibena mo to fu ma mo to ni mo toyi yere metti pasi ni ko yo ko dufa ko ni ga dufa ni keri yere fa ko ni inati de fe ni pornya be de pornya mandala funa to la wala banda suna na to be ngoni
nakona killa annabu ambe mine ferliya duraba tuga korola walma dozo bora durabe jari wala tigilama o de ka bolo ka sisan durabe jari wala tigilama o de ka bolo ka abe yani dozo kuma ta folo ukuna malo jeni durabe malo jeni ka tla ka do fo ku bina du jeni o do ukanga do mi jufo dozo bora ba ko fa ya kata utungo dura o tele utungo dura de o kara du jeni ba no masike do dura anya mi ngwa ka kalokili mo dozo be ni herete fujime machi soro dozo bora ma do mina ku baga ba nanu be jela e faru anga janga nyoko mine anga ke kilinya anga anyere mine dugumo de bora be beti ko dozo de cheni kala yi kan galo beti dozo baga duna dozo baga bota ko dozo ko bodura ko dozo de cheni kala dozo bora ma kile sababo ni cheni kera kele ni sanche du munu je na ama wole bla fanga o ma cheni munu kera ka nye fulu yewa anga be ma dura kumanda meru be ko akala parce que be ga du be ulu ga du ma jeni o belema be ma gerde mun takasi dozo ma ambora kala ma yame dura fanga kulu be ngana fanga be ma dura be be ngala kuma masuma o de ka o ma pamaru tip ma pene wala ine ko ndi wa kera pene ambe nyet men dila ka fodura ko ayatu nene mo bi gere nyona chokoro bawo dimisanyo ngo angana tuku kalola fiu nwan java na maraka manga tuku chena ambalo na kafoni tue jura kado kanye akuna foni bi kunchani fami ko wiliga do min kera do fraje ngona na o senfe marfa chikera ko bal perde musoro soro ambala kado ale mammi amabon o kasarala nina ambe fami fo yarabi ala fon fami na ni benyonya yanga siku ko na ni nyonje kase kan tege data kurna kelen ala ka hakla nyman dangele na belagele ma be seka to strafe to na jamana yi ka segi basigi mene kono nambora yi mi ke ba ka fe ulu ko ni sino uche akwele me keleme gele baye o gele were senfe ko wuliga jo siraka ke ko fulu yere fe musula karo ni tura ka so ke wuliga job min kera krene na dugu oni sino ala ka uni nyonje gele sebabula iya saka ni pratika dama mi uka to mi no yo wasaton yi o nyema dobe ambala ka fo we alu jalo yi ale bo nyefo angalame Chinois depuis le 25 octobre n'ame wuli ka jola ka Chinois nunu bali ka tialo ke va circuler kono mais ama ya sura la jusqu'à présent Chinois de keleme ka masse bauta kana ke ba kono la ko kono la ka be détruit bo barala le tial la femme be fait dinga nunu dinga be mo fakala yero fana keleme ka sécurité uta u fana me marfati ana population na ifaka mo chama ni tora ni problème na Kenya baye sinwa ko sirafe mais ni mun kera kosaina sisa ni muso do fakara o kera faraba commune Kurufil sino la dinga do de be sanbo dinga ba do de be ni e sanbo ni bana sanbo la muso be jigi dinga en kono ka idair menyini commissariat sino nunu bolo ga sanimbo mais kembe ganga bo complice la do la yurugu sirafe muso nunu jigile ye marfa jo muso nunu naga muguti muso la même mo kelen ne torala no muson demsen dore don ay wolo dam na era amame na nabono ani sayana nasro sinwo kelen be ga debum balase anke ya bakawma mi na fulom be bo sinwo fe city bi wolo vlani kombe ke bas ke ba na fulom be bo dogo la ambalo na kafoni tuye Aliou Diallo kanye ambe dugo ke anga jamana basin la fia yarabi ala ka jamana mblo siraka nambora ye samango ka fe ambalo na kafo gele koni kwika do kwanu du nembe ni watina ku ga yoro no fe mingele me gele bayo kere so ye foka sika mado koni koluka mene fen gele koni kanya sisigida la mauma kaspe ku ga yoro no fe ya saka pratika dama mi ka do fo nu njire ale ba nye fanye angalame ne to nu njire ka bo sama ko bugdala o anga mo wele kana ru mine bo ande mine kundo ula kwa gouvernement ka kene jobe dugutigi adla debi mina san ho dugutigi primaire na vola ko kabur jote dugu kono école sotay d'autres sotay misiri tay banda trente sugu tay ko ma antike ju mine dugu kono bo an era ka dugu sebe anieni sebe ngoro ni kanadigi ni wesa akabono na vola ko o dugu ko o sito dugu kono ko ma andi maliya joyewa andi maliya yewa sise kata ota samaya titiri kundo ki keleke anga kene oka ko nya ya jama abe dugu kono ya wartigi duelo ko Mamadou Cissé ko nya ya fere ama bo aduma fere nyaima don wala gouvernement ga kenelo angon dala kata akobe nyeni gouvernement fay ko kati papier bola gouvernement mo we papier bo ka janga mo uma kana na are papier ba mulo ya al sable o kotiba wa fere mo mo oru wuli la ko mega sisa o banagu kana zuzi jo fe kabakun ko okana kana anga mo mina kun ko datugu siri maiga fe ko ma sarati malikona kiri dumbe kiribe kati ko ma kiribe ke kirikawa mo wora le mina la muso fla ani
naani woru mina kunu denyani dige yɛrɛ bala o bɛ sariya kɔnɔ wa muso ndaro ko an bɛɛ bɛ kelen parce que musow ta le sugule ko fo an ka fɔ ko musow ka wuli ka bɔ sugu la ko ka sugu bɔ o ma n'olu ye sugu bɔ an bɛ kɛ cogo di o ma sise ɲi ka fisa ni dugu ɲi ye an le mako le b'o la o nga sise ka fisa ni mali an tɔw ye wa o ma an ti maliya ye wa donc an le bo o gɛrɛfu le la kana u fɛ yan an mɛ nana cɛ kɔ o ɲɛma dugu ko mun yɛrɛ progrès ban Touré an cila Touré ma ni gouvernement ka papier kana ji Touré ma na Touré ta kalama ka yira Touré la a ka kala min man ka ba foro kɔnɔ o ye nin ye o ye Touré dugu gardi mun yɔ dala olu ko Touré tɛ yan Touré dun bɛ yan a bɛ yan a ma taa Yogosi Touré bɛ yan a ma voyage a bɛ yan olu y'a dugu le donc an ka papier tɛna ji mɔgɔ gɛrɛ ma a bɛ ji Touré le ma a b'u hakili k'an bɛ ji mun ye an ka mɔgɔw minɛ k'a bɛ ji olu ma a tɛ ji olu ma dɛ a bɛ ji Touré le ma u k'an ka mɔgɔw labɔ an mako le b'an ka mɔgɔw la u ye ma k'u datugu kun ka mun kɔ f'an ɲɛna an mako b'an ka mɔgɔw la Samango Bagaforo ba tun bɛ turu a kɔrɔ président ka kilo ma dɛ a nouvelle bɛ sama ntɔɲɔ min bɛ Buguda ka bi kɔlɔkɔlɔ ntɔɲɔ ta ka dɛ Bagaforo kan a bɛ Samango kɔnɔ commune Mande n'a président bɛ wuli ka nin ɲɛɲini a ka wuli bon u bɛ fɛ ka don président senkɔrɔ dɛ politique lo u bɛ fɛ k'an su bila président la an dun t'o fɛ an mago min na o an ka kɛnɛ le kaburujo dɔgɔtɔrɔso sugu misiri bandatɛrɛ ekɔliso église foyer an mago le b'o la na an ka mɔgɔ sala f'an ka taa mɔgɔ 5 mɔgɔ 6 kɛ ɲɔgɔn kan fɔlɔ jikɔrɔnkura ka sɔrɔ k'olu hakilila dɔ fɔlɔ ka sɔrɔ k'a fɔ k'an na kaburu seli bon sojɛni mɔgɔw fana y'an gɛn k'an ka su ti don ye o ma an m'an ka su jigin wa an m'an ka su jigin wa an m'an ka su jigin Mali kɔnɔ yan wa an bɛ maliyɛn le ye o olu ma fisa n'an ye o u faamaw ye bɔnɔ ma fisa n'an ye o an bɛ wolosɛbɛn kelen de o an bɛ maliyɛn 100% président n'a ka mɔgɔw u ka wuli k'an dɛmɛ dɛ bɔn u bɛ fɛ ka ko jɔ wuli dugu jamana kɔnɔ dɛ u bɛ fɛ ka fitinɛ wuli jamana kɔnɔ an balɔda k'a fɔ ni tun ye Sabangokaw kan ye min ye communiqué tribunal la u ye wulikajɔ de kɛ ni k'u kunda yen nka nin ko senfɛ an bɛ dugawu kɛ yarabi ala fɛn min ye bɛnɲɔgɔnya ya ko kɔnɔna na ala k'a bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye k'a dɔn k'a fɔ kunna sini min ye cɛ dɔ ye o donna an fɛ kumaso kɔnɔ na k'a yira k'a fɔ k'olu kɔni tun bɛ i ka dɔn k'a fɔ ka bolimafɛn kan k'i ka dɔn polisiso min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ bɛ yirimajɔ yan ko wulikajɔ kɛra olu fɛ ko ka ɲɛsin olu ma ko fo ka taa se olu kɔni k'a kɛra mafiyali ye ka ɲɛsin olu ma ko f'u tɛgɛ sera olu ma i yaasa ka nin bɛrɛtigɛ d'a ma seera min bɛ yen n'ale yɛrɛ donna kumaso kɔnɔ Siri Kulubali ɲininkali k'a la an ka yɛrɛ lamɛn. Hussein Jakite o yirimajɔ I wulila ka se arajo la yan nɔ bi sɔgɔmada in na mun de y'i se yan nɔ. Samedi sufɛ an bɔra Kalaban ka na essentiel di yɔrɔ la 2 heures waati k'an jɔ ka photo dɔ ta o temps kɔnɔna na polisiw nana jɔlen sɔrɔ u y'an ɲininka an ka papier la an ye papier d'u ma ka tila k'an ɲininka tuguni ko vignette an ye vignette d'u ma o kɔfɛ mɔgɔ wɛrɛw tila ka na lajɛ tuguni u nana lajɛ fɛn bɛɛ dafalen don kɔfɛ tuguni sɛfu yɛrɛ tila ka pick-up bila ka tuguni ka n'an nɔfɛ ka n'an ta an talen a y'an ka papier minɛ k'a lajɛ ka tila k'a minɛ k'a da tabali sanfɛ tuguni ka sɔrɔ k'a fɔ k'an ka ceinture bɔ an ma ka ceinture bɔ an fila ɲɔgɔn ka ceinture bɔ a tɛgɛ da ɲɛ kan ko ka suma ko nafa man ka taa t'an bolo quoi 13e mɔgɔw U y'aw sɔrɔ mun de la. u y'an sɔrɔ photo ta de la an bɛ photo ta dɔrɔn de la Olu ye mun de fɔ aw ɲɛna. u ma foyi fɔ olu kɔni ko chef ko ka taa n'an ye dɔrɔn u y'an minɛ ka taa n'a ye ka tila k'an maltraiter tuguni k'an ka samara ni fɛnw bɔ ka taa an bila grille kɔnɔ. I y'a yira k'a fɔ ko a ka vignette ni carte d'identité ko bɛɛ kun dafalen don yalima ɲɛnaminimafɛn dɔw kun t'aw kunna wa. foyi kun t'an kun hali birike kun t'an kun an tɛ dosi foyi ta ni yiri an fila ɲɔgɔn dɔw ka fɛti kun bɛ an kun taara yen de ka segin ka na an bɛna an da u nana nin kan na. U ye jumɛn de fɔ aw ye k'a minɛ n'o kama. u ma foyi fɔ an ye k'an minɛna nin na. U ye wariko fɔ aw ye wa. u ko ko moto tɛ don ka bɔ o tanki wɛrɛ ma wari sara bon mun ye se yan nɔ an ye carte d'identité ta ka moto vignette ta pour que k'an ni polisiw ka kisi ɲɔgɔn ma mais u y'an minɛ k'an ka papier dafalen to an kun a papier taara polisiso min fɛnɛ la ka tila k'a minɛ k'a da o tabali sanfɛ ka tila k'a minɛ k'an datugu ka tila k'an bugɔ o de ma bɛn an ma o de y'an tɔɔrɔ an fɛnɛ nana fɔ ka papier tagun ye mun ye n'u bɛ se k'a fɔ an ye fɛnɛ a kɛra n'a ye n tɔɔrɔ quoi parce que n papier tɛ n bolo n kun dɔ b'a la walahi a tɛ n tɔɔrɔ yɛrɛ mais n ka papier bɛ dafalen don bon vraiment o ye n tɔɔrɔ quoi ne kɔni bɛ mun f'u ye kɔni u ka sabali. an balɔda k'a fɔ ni tun ye Hussein Jakite kan ye an bɛ dugawu kɛ fɛn fɛn b'an ka jamana kɔnɔ na bi ni maa bɛ se k'a fɔ bi sariyaw olu labatoli ka tila k'an tɛgɛ to takunda kelen na ala k'o hakilila sabati an kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ka bolo kan ni ala sɔnna ma an bɛ tila ka ɲininkali ta ni ka ɲɛsin u yɛrɛ ma ka ɲininkali k'u la n'a kɛra kun kelen min kama ka tila k'u yɛrɛ lamɛn n'u sɔnna ka kunnafoni an ma ni ala sɔnna ma a b'o lamɛn ala ka hakili ɲuman d'a ma n'an bɔra ye sigafɔ min n'a kuma bɛ sen na n'a yirala k'a fɔ sigafɔ kun kan ka kɛ hokumu min kɔnɔ n'a bɔra dɔgɔkɔrɔ dɔw b'u hakilila di Asuma ka cɛba min n'i y'a sɔrɔ Sidi Tarawele ale b'a hakilila da ko sen fɛ an ka lamɛn. A fɔra ko an ka taga sigafɔ la ni sigafɔ in n'a laɲini de ye maliyɛn bɛɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ne bolo an bɛɛ kan k'an yɛrɛ sɔrɔ Malijɔ kuma kan a Sise u k'u ye mun reporte u ka panel ye mun reporte n'a a dilankun de ye maliyɛn bɛɛ lajɛlen k'i da don Maliko kuma la ka daminɛ u y'a sigiliw fɔ depuis ni commune na ka na cercle la ka na région na ka na fo district kɔnɔ n'o kɔni y'a laɲini maliyɛn bɛɛ k'i fɛla fɔ vraiment ne b'a ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ an bɛɛ ka an yɛrɛ y'a kɔnɔ mais n'o o fɛnɛ y'a sɔrɔ a sigi kun de ye ko ka jamana kɔnɔdenw
an bena an be sigi an be kuma agenda wɛrɛ b'u bolo o agenda u ben'o de présenter à la fin de ces assises là ne bolo tigɛ wɔrɔ ɲɔgɔn kɔ a fara ka can an ka fɔ ɲɔgɔn ye ɲɔgɔn an ka taga la n'an bɛnna mun kan an bɛɛ lajɛlen ka sɔn o ma n'asisi sigikun ye vraiment ne sɔn o ma mais an ka taa asisi la ka sɔrɔ an ma fɛn dɔw clarifier ɲɔgɔn ye il faut que fo o de ka fɔ an bɛɛ ka sɔn o ma parce que problème yɛrɛ ye mun ye aujourd'hui il faut que an ka fɛnw wele u tɔgɔ la bi malien yɛrɛ ɲɛ b'a la bi an bɛ ka taa cogo min na aujourd'hui c'est pas bon don o don président bɛ dɔ reçoit don o don premier ministre bɛ jɛkulu dɔ reçoit bon o bɛɛ kun ye jumɛn ye cela veut dire que dɔw de bɛ yen nɔ bi olu hakilina fɛnɛ tɛ ka ta ba la an dun kan ka bɛɛ hakilina ta ba la ni bɛɛ hakilina kan ka ta ba la sisan kan ka sɔrɔ an bɔra nin kɔnɔ hali panel mun ye fɛn reporté a kɛ kun de pour que maa minnu bɛ yen nɔ n'u hakilina ma ta ne yɛrɛ ne b'olu mɔgɔw fɛ parce que bi n'an ko k'an ka taga assise la k'a sɔrɔ bi an ma ɲɔgɔn faamu i b'a ye k'a fɔ nafa foyi t'a assise la président min nalen a kɔfɛ a bɛ se ka assise a bɛ se ka changer tuguni ka fɛn wɛrɛ labɛn bon ɲɔni an ka se o ma an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan minnu ko vraiment yɛlɛma kan ka don yɔrɔ dɔw la n'o ye élection ko date ko kuma ye an bɛ yɔrɔ min na bi problème bɛɛ bɛ date élection in dɔrɔn de nɔfɛ kɛlɛ kun y'o de o de y'a to président bɛ mɔgɔ reçoit la don o don premier ministre bɛ mɔgɔ reçoit la don o don et puis tant que ni kuma ma ko kan c'est très difficile k'a fɔ bi an yɛrɛ ka ɲɔgɔn faamu kɔnɔna la mais ne bolo n'an bɛnna mun kan an k'o kɛ sɛbɛn k'o lase CEDEAO ni Union européenne ma ani Faransi ma mais an ma bɛn fɛn kan fɔlɔ. an balona k'a fɔ ni tun ye Sidi Traoré Kanya Sima tɔgɔ la min ye kulu dɔ ye communicatif kɔnɔ la kɛrɛnkɛrɛnya na o kulu fɔcogo la n'a bɛ wele ko APC o ɲɛma ye Binta Jalo ye ale yɛrɛ b'a hakilila di ko in kan an ka lamɛn. jamana in tagayɔrɔ 2 ou 4 ou 5 de bɛ sɔrɔ a kɔnɔ n'i y'a ye assise in falenna k'a bɔ a délai kɔrɔ parce que saramakɛ dɔw la bonya ma sigi dɔw kɔrɔ k'u wele ten dɔrɔn k'u ka na ou assise bɛ yen o de weleli ani ka baara kɛ dugumana la ka ɲɔgɔn kanw lamɛn ka ɲɔgɔn sɔn ɲɔgɔn ta ma o de ma kɛ assise in kɔnɔ o de y'a to politicien caman banna ma labɛn ma kɛ ka ɲɛ parce que information ma passé comme il faut et puis a kana kɛ copier-coller quoi an b'a ye mɔgɔ damadɔw de bi baara kɛ mais n'a fɔra ko ka sigi réunion ni fɛnw na dɔw tɛ wele dɔw bɛ wele mɔgɔ ko de bɛ jamana ko in na an k'o bɔ a la an ka kɛ mali ko ye bɛɛ de ka impliquer a kɔnɔ n'an ma ɲɛ an bɛ furancɛ fanga la jamana in y'an bɛɛ de ta ye an ka baara k'o kɔnɔna la toujours insécurité in bɛ ka multiplier de bon o b'anw yɛrɛ siran et puis a b'u kun na ko politicien jamana in tɛ se ka mara ni politicien tɛ dɛ sarasiw b'u ka stratégie dɔn et puis politique ye fila m'o fɔ mɔgɔw ye dɔw bɛ don politique la pour que n ka n dayirimɛ sɔrɔ ani n ye jamana kanu o tɛ kelen ye et puis bɛɛ se ka terrain kɛ dɛ tant que n'anw politicien minnu ye terrain kɛ anw de bɛ base dɔn anw de bɛ mɔgɔw dɔn cɛkɔrɔbaw dɔw bɛ yen nɔ olu ma kalan mais olu bɛ jamana in dɔn n'u ye jamana in dilan k'a d'i ma papier la n'i y'a k'a kɛcogo la a tɛ fili bon sɔrɔsiw t'o sɔrɔ mais anw politiciens de b'o sɔrɔ parce que anw de b'an ka denbayaw to yen ka taa terrain sanfɛ bon ni assise in ma ɲɛ k'a bɛ kɛ fo an ka kuma feuille de route dɔ de ka di parce que ne ɲɛ bɛ jamana in na jamana in kɔnɔ anw ni dugu wɛrɛw tɛ kelen ye n'i ye Mali ta k'a lajɛ mɔgɔ wɛrɛw taxi wɛrɛw ni fɛnw minnu bɛ anw ma s'olu ma hali Mali 30% ma kalan bon mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ u tɛ sariya sen ninnu u t'a dɔn bamanankan na a tɛ ka traduit langue sugu bɛɛ dɔw yɛrɛ t'a dɔn mun yɛrɛ bɛ ka kɛ jamana kɔnɔ jamana in bɛ Bamakɔ dɔrɔn de bolo koyi bon an dun ko élection tɛ se ka kɛ Bamakɔ ko f'a ka kɛ région bɛɛ la Bamakɔ de dun bɛ kɛlɛ la place ko ni poste ko ninnu na bon n'o ma ɲɛ o bɛ kɛ sariya sen minnu bɛ yen nɔ minnu b'u yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ toujours injustice bɛ yen nɔ o tɛ sɔrɔ cogo min na fo ka sariya sen ninnu de olu ta kelen e b'i yɛrɛ sɔrɔ dɔ la ne bɛ yɛrɛ sɔrɔ dɔ la o la ne tɛ sɔn ɲɔgɔn wɛrɛ ma e t'i yɛrɛ sɔn o ɲɔgɔn wɛrɛ ma mais tant que n'o ma kɛ ka tagabolo dɔ d'an ma k'a fɔ an ka bamanankan na an ka to dun kala vraiment an bɛ to fili kɔnɔ. an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye min bɛ tali kɛ Binta Jalo la o kɔfɛ parti min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o ye partigitɔn min bɛ yen n'a bɛ wele ko FAR an ka wuli olu ka muso dɔ n'i y'a sɔrɔ u bɛ tali kɛ Siribilakaw furumuso la Fatumata Siribe ale yɛrɛ b'a hakilila di assise in kan an ka lamɛn. ni assise ko in bɔlen a ma a bɛ se ka kɛ ko ɲuman ye ni hakilina ɲumanw b'a kɔnɔ n'a sɔrɔ a bɔlen a ma n'a bɛ jamanadenw bɛɛ hakilina de ɲinina a bɛ se ka kɛ ko ɲuman ye mais ni a y'a sɔrɔ kun wɛrɛ de b'a la min t'o ye bon an bɛ se ka fɔ ko o de man ɲi sinon ne ta hakili la a bɔlen a ma taa nin ka ɲi parce que ni nin kɛra jamanaden caman hakilina bɛ sɔrɔ ka fara ɲɔgɔn kan donc anw hakilina ye min ye FAR kɔnɔ ani ne yɛrɛ hakilina ye min personnellement jamana denw mago bɛ fɛn damadɔ la assise kan ka base olu kan o fɔlɔ o ye sécurité parce que mɔgɔw bɛ ka girin peut-être parti politique dɔw bɛ fɛ an ka taa élection na mais an yɛrɛ b'a dɔn ani ala cɛ sécurité bɛ cogo min jamana kɔnɔ c'est pas possible maintenant donc ni assise ye caman fɔ an ye o kan malien bɛ k'i hakilina fɔ an ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya o hokumu kɔnɔna na
pour que faamuyali ka sɔrɔ o kɔnɔ u fana ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yen sisan u k'a yira jamanadenw na u hakilina ye mun ye réellement parce que Mali in problème ye min ye communication de tɛ yen sécurité ko ye problème ye Mali kɔnɔ école taara depuis don jumɛn depuis le premier ko école taara denmisɛnninw tɛ ka kalan kɛ o ye koba ye jamana kɔnɔ min kɛlen don ka mɔgɔw kamana gan o y'a dɔ ye bɛɛ b'a dɔn panier de ménagère bɛ cogo min na jamana kɔnɔ o bɛɛ ye jamana n'a gɛlɛya tagabolo ye donc assise ka kɛ jamana kɔnɔdenw d'abord mɔgɔw ka yafa ɲɔgɔn ma fɔlɔ parce que maliyɛnw dusuku fuɲɛnen don ɲɔgɔn kɔrɔ kojugu donc mɔgɔw ka yafa ɲɔgɔn ma bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ ko ni assise in tɛ Assimi ko ye nin tɛ Choguel ko ye nin ye Mali ko de bɛɛ ka na an ka assise kɛ ni an nana ni bɛɛ y'i hakilina fɔ a caman na ni mɔgɔw y'u hakilina falen falen an bɛ bɔda dɔ sɔrɔ sinon sécurité ko in kɔni ani école ko o ye gɛlɛyaba ye Mali kɔnɔ bi dɛ ni ɲɛ sɔrɔla o ma a ka ca Ala fɛ o ye bɔda caman sɔrɔlen y'an bolo mɔgɔw de ko assise bɛ ka kɛ ko fɛn ma f'u ɲɛna dɔw fana bɛ k'u plaigner ko n'a fɔra ko ka bɛɛ contacter ko a ko tɛ ɲɛnabɔ o tuma u bɛna kɛ cogo di sisan yarɔ o kɔni baara ka gɛlɛn mais ne kɔni bɛ min kɔni dɔn an sera waati la Mali in kɔnɔ maliyɛn bɛɛ k'i miiri Mali la fɔlɔ i politique mɔgɔ wo i sɔrɔdasi wo i mɔgɔ o mɔgɔ i nana mɛn k'i bɛ politique kɛ i bɛ jamana dɔ de kɔnɔ jamana de bɛ yen dɛ problème ye min Mali yɛrɛ tɛ yen fɔlɔ yɛrɛ il faut que an bɛɛ ka jɛ an ka laɲini dɔ kɔ fan dɔ fɛ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma pour que Mali yɛrɛ de ka kɛ yen fɔlɔ mɔgɔ caman bɛ k'a fɔ c'est vrai mɔgɔ bɛ k'a fɔ ko transition ko ka dɔ fara kan mais mɔgɔ bɛ k'a fɔ ko ka dɔ fara transition ka condition min na mɔgɔw ɲɛ b'a condition na an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Fatumata Sidibe kan u y'a fɔ cogo min na min ye jamana basigi na lafiya u bɛna sira min fɛ Ala ka baara in bila o hukumu kɔnɔna na n'an bɔra ye o hukumu kelen in kɔnɔna na an ka Mali jamanatigi bi n'i y'a sɔrɔ u bɛ tali kɛ Assimi Goïta la ale bɛ ka wele bila ani parti bolitɔnw ye ɲɔgɔn ye kɛ kunungo o sen fɛ da sira kɔrɔfɔ caman ma a b'a ɲini u fɛ u kana sigi ka fɔ ka don a da fɛ o sen fɛ dɔw y'a yira ka fulu kɔni olu tɛna sɔn nka dɔw y'a yira ka fɔ u bɛ taa ɲɔgɔn ye kɛ fɔlɔ fɛn minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ ye cadre d'échange ye olu ka kuma lase la Amadu Koyita lajɛrɛ in kɔfɛ ale ye kuma min fɔ o filɛ jamanakuntigi y'an wele sɔgɔmada in na ka yɛlɛ kuluba parti politique ɲɛmaaw bɛɛ donc anw na an ka cadre d'échange an ɲɛmaa caman tun bɛ yen nɔ ka taa weleli k'a lamɛn weleli bilala ma an taara lamɛn parce que jamana ko don donc rencontre kɛra min ye dɔrɔn jamanakuntigi ye kuma ta yan'a ka kuma ta ka ministre réforme ye kuma ta assise ko kuma de fɔra jamanakuntigi yɛrɛ ye kuma ta k'a ɲini mɔgɔw fɛ parti politique ɲɛmɔgɔw fɛ k'a ye bɛɛ wele ka na assise in bɛ na kɛ n'an b'a fɔ ma assise nationale de la refondation ko a b'a ɲini bɛɛ sen ka na maa si kana kɛ den kɔrɔfɛma ye ko jamana bɛ gɛlɛya min kɔnɔ bi a ka kan jamanaden bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan a ka kan jamanaden bɛɛ kana k'i hakili di jamana ɲɛtaa kan an kɔni ko hakili la ni ko échange a kɛra n kɔnɔ k'a fɔ a tun bɛna kɛ kɛnɛ ye an fana tun ma hakilina di malheureusement a ma k'o ye mais min fɔra an y'a mɛn an b'a dɔn cadre d'échange anw ba tɛ sigi ka fɔ ma ka politique kɛ o ye ka baara kɛ pour que i ka jamana bɛ taa ɲɛ cogo min na ne sigi ka bɛɛ de bɛ se ka na n'o ye ne kuma ɲɔgɔnya de bɛ na n'o ye Mali yɛrɛ sigi ka fɔ jamana de donc anw hakili ye min ye dɔrɔn ka fɔ waati min na sisan nɔ ni assise n'a fɔra k'a bɛ kɛ komi jamanakuntigi yɛrɛ y'i da don a la a ka laɲini ye bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan an ye min fɔ kuma bɛ taa kɛ n'a fɔ to a kana terme de référence an ka kumaw bɛɛ kan an kana kɛ assise fana assise min na an bɛ taa kuma camancɛ fanga ni waati kan parce que anw fɛ camancɛ fanga ni kuma kɛra kan fo ka ban a fɔra k'a bɛ kɛ kalo 18 de kɔnɔna na an bɛ kalo 15 la donc ni kuma bɛ ko kan politique mɔgɔw ani gouvernement an bɛɛ bɛ sigi de baara min kɛra baara min tora min bɛ se ka kɛ an ye layidu min ta n'an bɛ se ka timɛ o de ka ɲi ne gɛlɛya b'a la fana an bɛ se ka fɛɛrɛ jumɛn tigɛ pour que an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan donc o de ye cadre d'échange pour une transition réussie an ka hakilila ye maliyɛnw k'a dɔn k'a fɔ an ban tɛ sigi ka fɔ ma maliyɛnw k'a dɔn k'a fɔ an ban tɛ fɛn foyi ma min bɛ se ka Mali bɔ gɛlɛya nin kɔnɔna na mais an k'a dɔn dɔrɔn k'a fɔ an bɛ diɲɛ kɔnɔ de n'an bɛ diɲɛ kɔnɔ n'an ye layidu dɔw ta an k'o timɛ pour que an ni diɲɛ bɛ se ka kɛ donc n'an sigira ka kuma o kan a ka ca Ala fɛ donc jamanakuntigi ka weleli kan an b'o examiner an kan ka réunion kɛ Ala tɛmɛ ni min bɔra la an bɛ Ala sago kulɔ. an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Amadu Koyita kan ye u y'a fɔ cogo min na jamana in basigi na lafiya bɛnɲɔgɔnya bɛ sabati sira min fɛ n'o bɛ kɛ fasoden bɛɛ lajɛlen hakilila ye Ala ka sigifɔ ninnu k'a bila o minɛn kɔnɔ n'an bɔra ye karamɔgɔ Jakite ale bɛ kalan na nka Banikɔ marabolo kɛrɛnkɛrɛnnenya Joyila marabolo ma don ale b'a hakilila di bi gɛlɛya minnu b'an ka jamana kɔnɔ na an k'a lamɛn. karamɔgɔ Jakite ne bɛ Kalana mara la ka bɔ Bɛlɛkɔ mara la wɔ mais bi sigilen don Kalana mara la Tarawele la gɛlɛya fɛn o fɛn bɛ Mali kɔnɔ bi a fɔra ko an k'an to o fɔlɔ gɛlɛya cɛla o kɔnɔ yanni waati dɔw tɛ pour que an kana na bi dɛgɛ min kɔnɔ an b'o de kɔnɔ bi mɔgɔ minnu bɛ yen ni Maliko b'u hami na olu yɛrɛ ka faamu n'u ka fɔcogo la an tɛ mɔgɔ si ta k'a fɔ ko nin de ye président ɲuman ni min ye malidenw sago kɛ o de ye président ɲuman ye Mali bɛ gɛlɛya min kɔnɔ a sababu ye ko belebeleba fila de ye a fɔlɔ o ye kuma gɛrɛfu de ye n'i ko jamana ka i ka hakɛ d'i ma i ka jamana ka hakɛ d'a ma fɔlɔ jamana yɛrɛ tɛ se ka jamanaden ka hakɛ d'a ma f'a sɔrɔ jamana yɛrɛ bɛ yen
a filanan o marisi olu de ye Mali bi dingɛ kɔnɔ a ɲɛmɔgɔ fɔ ka n'a bila labanna mɔgɔ la k'a fɔ Mali bɛ gɛlɛya min kɔnɔ bi Mali bɛ olu ka gɛlɛya de kɔnɔ cogo ci t'u bolo bi ko u bɛ se ka Mali bɔ nin dingɛ in kɔnɔ Mali filɛ dingɛ min kɔnɔ bi u de y'an don a kɔnɔ minnu bɔra ka marisi kɛ n'olu ko jamana maracogo man ɲi ko dɔ ka wuli ka bɔ mɔgɔ kelen o mɔgɔ kelen bɛ ka sa kɔrɔ fɛ lahara u tɛ sira tu tigɛ u b'u ka hakɛ d'u ma parce que olu de ye dɔ wuli ka bɔ yen ko jamana maracogo man ɲi jamana dun bɛ mara nin kɔnɔ bi an tɛ mɔgɔ kɔrɔba dɛ mais depuis Mali dara nin ɲɔgɔn ma kɛ diɲɛ don o don hectare yirikaw bɛ jeni mɔgɔw bɛ faga n'a bɔra k'a fɔ k'a bɛna ladili kɛ o ko la minnu ye marisi kɛ ka IBK bɔ yen olu de ye marisi kɛ ko Mali ka bi tigɛ nɔ mɔgɔ minnu bɛ yen ko sirasiw kɛw doni talen k'a da i kun bolo tɛ se doni min kɔrɔ IBK kuru kɔrɔ kɛ minnu bɔra ka marisi kɛ o Mali bi tigɛ kɔnɔ k'u mɔgɔ kelenw ka bɔ ka marisi kɛ ka kɔrɔbɛla libéré Mali tun bɛ cogo min na kunun hakilimaw ɲɛ bɛ o la Mali cogo min na bi hakilimaw fana ɲɛ bɛ o la Mali bɛ dingɛ min kɔnɔ bi depuis Mali dara a ɲɔgɔn ma kɛ kuma si tɛ bi hali n'u ye larusi jigi ka na Mali dugukolo in ka bi fo Mali bɛ gɛlɛya min kɔnɔ u k'a bɔ a kɔnɔ an mako tɛ kuma si rɔ an ye kuranna jigikɛw an ye tawureta kalankɛw an ye larusi jigi o si tɛ tiɲɛ ye bi min tun ye tiɲɛ ye a y'an to ta yanni nin ka tɛmɛ o de tun ye tiɲɛ ye a fɔra u ɲɛna kɛlɛ o kɛlɛ bɛ ka kɛ Mali kɔnɔ a si tɛ Mali ko kɛlɛ a bɛɛ ye jɔyɔrɔ ko kɛlɛ de ani Mali ko ti kelen ye wulikajɔ kɛlɛ minnu ye kɛlɛ kɛ k'a fɔ ko sirasiw nana fanga minɛ bi ni fanga tiɲɛna sirasiw n'o tɛ dɛ wulikajɔ kɛlɛ minnu ye kɛlɛ kɛ an b'a bɛɛ kun dɔn i ka tɔnɔw datugulen i ɲɛ i wulila ka kɛlɛ kɛ ani ye kɛlɛ kɛ n ka jamana kɔ o ti kelen ye ni jamana ko kɛlɛ bɛ Bamakɔ dɔrɔn tɛ Mali ye o n'i ye Mali tila bi tila 3 ye i bɛ taa sɔrɔ tila 2 a tɛ Mali bolo tila 3nan yɛrɛ don kɛra o la ni Mali ko kɛlɛ don ka bɔ Bamakɔ marisi la ka don kɔrɔn fɛ an bɛɛ ye Maliden don Mali kura fana t'i sɔrɔ fo mɔgɔ kura ka hakilina kura ta mɔgɔ o mɔgɔ bɛ ka kuma i politiki mɔgɔ o i diinɛ ɲɛmɔgɔ o a si ta tɛ Mali ko ye Mali tun b'u ɲɛna ya dingɛ min kɔnɔ Mali kelen bɛ o dingɛ kelen kɔnɔ i bɛ Bamakɔ bɔ Mali la a bɛ komi n b'a fɔ i ma foyi bɔ a la président bɛ yen dɔrɔn sinon dugukolo tɔ bɛɛ ye Mali dugukolo ye a ye bɔ a ka kun da kɔrɔbɛ ka a ye Bamakɔ to yen n'a ye Mali ko kɛlɛ la président kelen tɛ se dɛ nin ye président o ye bɛnkan de ye o sinon jamana man ca président kelen ya est ce que mɔgɔ ɲuman yɛrɛ bɛ sɔrɔ Mali la k'i sigi Mali ɲɛfɛ wa min mana sigi ko nin man ɲi min mana sigi ko nin man ɲi et puis an bɛ min fɔ Asimi ɲɛna IBK wulila ka mɛn premier ministre nin bila nin man ɲi fo ka n'a kɛ IBK i yɛrɛ ka wuli ka bɔ Asimi kana sɔn mɔgɔ bila ma dɛ m'o fɔ a ɲɛna n'a ye mɔgɔ bila kɛ turu kelen bɛ taa s'a yɛrɛ ma ye dɛ min mana sigi nin man ɲi min mana sigi nin man ɲi Mali tɛ se ka dilan o kan o. An balona k'a fɔ nin tun ye karamɔgɔ kan ye an bɛ dugawu kɛ Ala ka hakili ɲuman d'a ma n'an bɔra ye Fanakaw fɛ Umu Sise ale yɛrɛ kuma ta bi kɛrɛnkɛrɛnnenya gɛlɛya min bɛ ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ na ale b'a da soma bi an ka lamɛn. Umu Sise maliyɛn don an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye sa n'a fɔra ko ɲɔgɔn cira o ye Mali cilen de ye maa si bɛ k'a lajɛ a k'a kɛ Ala ni Ala kira kama a ka taa walidenw bɔ kɔngɔ ni minɔgɔ la sa u ka bɔ kirimu kɔrɔ n'ale ma bila kɛlɛ ɲɛ cɛ o tɛ taa o ɲɔgɔnkaw tɔɔrɔ la olu la jabara olu tɔɲɔna lebu ko tɛ min kɔnɔ olu lebura Asimi de kan ka sɔrɔsiw da balo kan ka mobili fa ka taa n'a ye ni jadisiw bɛ min kɛ o k'o kɛ a man ka jigin avion na o a bɛ mobili de fa ka taa d'u ma k'u balo k'u ni lahinɛ ni avion ta jigira Asimi siran dɛ ale de y'an marabaa ye ale de ye sɔrɔsi ye an y'ale de ta ko sɔrɔsi don Musa tilela Musa kɛlɛ simakɛ Musa ko diɲɛ kɔnɔ ni Musa ma taa kɛlɛyɔrɔ la Burukina kɛra Musa ye Burukina Wagadugu kɛlɛ kɛ ka bɔ Mɔsiw bolo ka taa avion kɛ ka dumuni jigin i tɛ se ka mobili wuli ka taa ni dumuni ye ka taa jigin Ala de ye ni nɔgɔya ale dɔw bɛ wolo ka sɔrɔsi dɔ fini na Asimi yɛrɛ ko k'ale n'a ka kuma walayi n'a bɛ kuma a ka kisɛ tiɲɛna k'an faga n'an bunna k'an faga muso dɔw denw bɛ k'an sa an bɛ taa sɔrɔ olu k'ale kɛma jɔlen Ala b'a kisi tigɛ parce que minnu bɛ k'an sa mɔgɔ dɔw den don mugu ni kisɛ de kan ka taa balo jigin an ka sogo bɛ ɲɔnɔ an ka jɛgɛ bɛ ɲɔnɔ an ka malo bɛ ɲɔnɔ diɲɛ fɛnw bɛ ɲɔnɔ jabaw bɛ ɲɔnɔ muso min man ka jɛnɛya kɛ o ye jɛnɛya kɛ ɲɔnɔ k'ale sigilen to kirimu kɔrɔ a ma dabɔ kirimu kɔrɔ sigi kama anw yɛrɛ maliyɛn musow de ka bɔ k'an jɔ Asimi k'a kɛ Ala ni kira kama a ka marifatigiw tugu mobili kɔ ka taa balo jigin mɔgɔw ye a fana ka dumuni jigilen bɛ muɲa mɔgɔ ye ɲɛnama jumɛn bɛ taa avion kɔnɔ ɲɔnɔnkaw ka bɔ bolo la jadisiw y'u lajaba musow ɲuman bɛ an bɛɛ de kasira o nana Ala ka kiba ye jadi min kɛ an b'olu dɔn Abilaye Ala k'i sara ni hɛrɛ ye walayi i hakili b'u la cogo min Ala k'i dɛmɛ hali n'i sara la Abilaye i kɛra sedisi ye i kana sira ka ni kumakan falen mɔgɔ si ye n'u y'i faga Ala b'i kɔ kɛ barika ye tora jadi la. An balona k'a fɔ nin tun ye an balimamuso kan ye Umu Sise nin bɛɛ kun tɛ dɔ ye dɛ gɛlɛya min bɛ u badenw ka jamana kɔnɔ o bɛ se ka ban cogo min na o y'a kunba de Ala ka kɛ ten kunungo kunnafoni minnu tɛmɛna sura de ɲɛji bɔra ka caya kosɛbɛ Farabugu donsoba y'an wele a ko an ma k'a bɛ foli ta ka ɲɛsin jamana marabaaw ma fɔlɔ ani o kɔfɛ an balaka min ye kunnafoni d'a ma k'a bɛ min fɔ gɛlɛya kɔni dan de Farabugu ta ye tiɲɛ na la ka kan nka a bɛ fɛn min fɔ n'o ye fili a kɔnɔ ko a tɛ k'a fɔ avion nana balo jigin dɛ komi maa caman bɛ yen n'a fɔra avion nana d'a ma olu hakili la k'u nana ni balo ye ko avion nana a nana banabaatɔw de ta ka taa n'o ye ko n'o tɛ ko balo kisɛ kelen mana avion in fɛ dɔgɔkun kɔnɔ ne ko n k'a kɛra jigilatigɛ ye ko kura kun bɛ ne kɔnɔ avion nana balo de jigin n'a fɔ ale y'a fɔ an ye cogo min na ka sɔrɔ ka taa ni banabaatɔw ye a ko banabaatɔw de kɔni cayara ka sɔrɔ kɛ gɛlɛya ye bi bi na o banabaatɔ minnu bɛ yen olu ye wele bila de ministre de avion bila ka n'olu nɔfɛ k'o de kɛra i ka dɔn k'a fɔ
tali kunye o de kɛra banabaatɔ ninnu tali ka taa nka ko n'a ta bɛɛ olu ye nin gɛlɛya in sɔrɔ de k'u bɛ faso fɛ wa hali bi u bɛ faso wele hali bi u bɛ foli se faso ma bi u kɛlen bɛ ka sɔrɔsiw bila ka taa olu fɛ farabu nka hali bi u b'a ɲini faso fɛ olu bɛ faso kɔ o de ye gɛlɛya kunba ye nka faso hali bi a ka wulikajɔ kɛ cɛsiri ka se ka mafilɛli a bɛ baara la dɛ hali bi ka dɔ fara cɛsirijala kan an bɛ dugawu kɛ ni ye nin bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan a kuma bɛɛ bɛ taa kɛ mun ye farabu bɔli bolo la yarabi ala ko hakilila ni k'o sabati n'an bɔra ye fara ɲɔgɔn kɛra dugutigilakaw k'olu fara ɲɔgɔn kan kulu dɔ bɛ ka labɛn olu kama n'o ye u ka jɛkulu ye o kulu min b'a la ka sigi dugutigilakaw olu de kan ka se ka kɛ ko bɛɛ lajɛlen kun ye nka a ko caman bɛ a bɛ labɛn de ka na du sigilen ma u kɔni jɔyɔrɔ t'u la k'a sababu kɛ bi an ka k'u taabolo ye u yɛrɛ u la k'u jɔ u bɛna kulu dɔ sigi o kulu fara ɲɔgɔn kan an b'a la k'a fɔ kumatigi ye maa min ye o ye Alassane no Kanute de ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. An y'a essayer ka welekan de labɛn ka a ɲɛsin Mali dugutigiw bɛ fan o fan fɛ a ka se k'u lasɔrɔ ni a ma se ka min lasɔrɔ o ka dugudenw ka association bɛ yan nɔ o bɛ se ka taama ka las'u ma o de y'a to o jɛkulu fila an bɛ baara kɛ ni o de ye o jɛkulu fila an bɛ baara kɛ ni o de ye ka welekan bila dugutigiw ma u ka fara ɲɔgɔn kan k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma olu fana ka se ka jɛkulu dilan sa a sera jamanadenw bɛɛ y'a dilan bɛɛ y'a dilan olu de bɛ ni dugudenw ka so sariya fɛn mana ta a bɛ bolo olu de kan dugu kɔnɔ fɛn mana kɛ a bɛ bolo de kan a kɛra loi ye a kɛra politique a bɛ kɛ yen nɔ de mais o da tɛ ko la se t'u ye donc n'u sera k'u bolo fara ɲɔgɔn kan u bɛ se ka yɛlɛma don o ko la n'i y'a y'u ka fanga fana lajɛ fanga ba sigilen de don dugutigi bɛ se ka san 100 kɛ ne ala ma s'a ma a bɛ dugutigiya la président ɲɔgɔn bɛ se k'o sɔrɔ a bɛ se k'a sɔrɔ gouvernement ɲɔgɔn bɛ se k'o sɔrɔ ministre bɛ se k'o sɔrɔ donc fɛn dɔ bɛ yen nɔ o y'an jɛ quoi donc n'an y'an kɔfilɛ an bɛ se ka segin an kɔ an bɛ se ka o fɛn ninnu n m'a fɔ k'a bɛɛ ka ɲi dɛ mais minnu ka ɲi an bɛ se k'olu tɔmɔ ka baara kɛ n'a ye anw ka coalition tun taara ministre de la refondation bara ka taa ni laɲini kɛ a y'an kunbɛn a y'an bonya an ka laɲini diyara ye kosɛbɛ a diyara ye kosɛbɛ o dɔgɔkun kɔnɔna de la nin nana kɛ an m'a fɔ k'a fɔ k'an de y'o bila i ka sa tun b'u kɔnɔ mais a kɛra coïncidence ye mais an kɔni wulila ka taa bara an n'a kumana kosɛbɛ an ye fɛn fɛn fɔ yan nɔ ani papier fɛn fɛn an y'a bɛɛ d'a ma a b'a bɛɛ kalama voilà donc nin kɔni nin ye ko ɲumanba de a tora sa dutigi k'u bolo di ɲɔgɔn ma u k'a faamu k'a fɔ mɔgɔ ko tɛ jamana ko de don u ka jamana bila sanfɛ ni olu ye an ka wele kan mɛn k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ k'u ka tɔn sigi mais tɔn in sigi cogo de b'a la dɛ k'a fɔ k'i b'a sigi Bamakɔ k'a lajigin duguma o tɛ i b'a ta duguma de ka yɛlɛn sanfɛ village b'a kɛ commune la commune b'a kɛ cercle la cercle b'a kɛ région na région b'a kɛ faba la voilà n'o kɛra comme ça hari ni mɔgɔ kelen ye kuma fɔ parce que ka représentativité c'est clair mɔgɔ bɛ sɔn i ka kuma ma. an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Alassane no Kanute kan ye u y'a fɔ cogo min na dɔ wɛrɛ tɛ dɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ Musa ni ta de ye kɔmɔ ye kɔmɔ man ka bɔ k'o kɛ ko Musa ni tɛ se ka gɛrɛ o la yɛrɛ o ye gɛlɛyaba ye ka fɛɛrɛ tigɛ min y'an ka dugutigilakaw ye ka jɔyɔrɔba d'u ma kɛrɛnkɛrɛnnenya sigidaw kɔnɔna na an b'a lɔn k'a fɔ o y'a kunba de ye n'o tɛ n'i ye jateminɛ foyi tɛ se ka kɛ ni dugutigilakaw tɛ nka dugutigilakaw jatelen tɛ dɛ u bɛ don dugu kɔnɔna na ka taa maaw minɛ ka taa n'u ye ten walima ka convocation ka taa di dɔ ma ten k'o minɛ ka taa ka sɔrɔ dugutigi yɛrɛ tɛ foyi kalama la o ye fɛn ye fɛn min bɛ yen n'o man ka kɛ a fɔra de ko dugutigi ni fɛn fɛn bɛ yen ni fɔlɔ don i b'a sɔrɔ u tun bɛ taa dugutigi de fɛ yen hali ni convocation tun bɛ d'i ma ale de bɛ sɔrɔ ka taa weleli sɛbɛn d'i ma nka bi o bɔra la an bɛ dugawu kɛ n'u y'a sigi a minɛ kɔnɔ la gɛlɛya caman bɛ yen an b'o fɔ so k'a sɔrɔ a ma se faama wɛrɛ a sɔrɔ a ma se gɛlɛya wɛrɛ ma ala ka baaraw a bɛ ka fɔ cogo min na ala ka kɛ ten n'an bɔra ye projet dɔ k'an ka jamana kɔnɔ ka baaraw bila sen kan sanko fɛɛrɛ bɛ se ka tigɛ tunga yɛrɛ gɛlɛya minnu b'a la ka se ka fu siri o dan na o kɛra kulu ye minisiri b'an ka jamana kɔnɔ u ka baara ɲɛsinnen bɛ jamana wɛrɛw ni ka dɔn ka fɔ an ka jamana olu koɲɛ u ka taama siraw k'olu kala ɲɔgɔn na o minisiri so olu ka mɔgɔbɔ min tun bɛ kɛnɛ kan o ye ka dɔn k'a fɔ Nɛma Gindo de ye ale ye kuma min fɔ kɛnɛ kan o filɛ. An tun bɛ baara min na san saba baara de tun don a tun bɛ sifinw ka tunga fɛ tagali duguma sira fɛ k'o kɛlɛ ani an dafɛ jamanaw ka taama nɔgɔya ani ɲɔgɔn cɛ anw tun bɛ o baara de la an ye san saba de kɛ o baara la o san saba kɔnɔ an sera ka fɛn caman kɛ projet taara an ka région saba projet tun bɛ région saba de kun kan Bamakɔ b'a la Kayi b'a la Sikaso b'a la an ye Kayi ta kun jumɛn na Kayi ni jamana caman bɛ dancɛ bɔ o jamana caman ninnu i b'a dɔn k'a fɔ ko an ka denmisɛnninw bɛ tɛmɛ o fɛ Sikaso fana ani jamana caman bɛ dancɛ bɔ an ka denmisɛnninw bɛ taa fana o sira fɛ donc o hukumu kɔnɔ san saba in kɔnɔ fɛn caman sera ka kɛ aw yɛrɛ ye an ka sifinnakaw ye minnu ye catigi bɔ an ye sisan minnu ye dɔnkiliw da an ye sisan o mɔgɔ minnu ye
nin baara in kɛ sisan san 3 in kɔnɔ ani u ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ u ye anw dɛmɛ ani u sera ka denmisɛnninw sifinlakaw caman la faamu ani denmisɛnnin caman fana bolo donna baara la k'a sababuya kɛ nin projet in ye an y'a fɔ an ka kuma na sisan ko nin projet kɔni kun cɛra mais o kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko projet banna Union européenne de tun ye anw dɛmɛ fonds fiduciaire okumu kɔnɔna na nin projet kun cɛra nka projet caman wɛrɛ bɛ kɔfɛ minnu bɛ anw dɛmɛ ka denmisɛnninw kunna ka sifinnakaw kunnafoniya ani ka u bolo don baara la kamasɔrɔ n'i ko mɔgɔ ka fɛn dɔ bila f'i ka dɔ de bila a kɔrɔ min bɛ a dɛmɛ walasa ka o tungafɛ tanga kɛlɛ donc o baara de kolonbo karila bi ka projet in kun cɛ sɔgɔmada in na. A fɔra cogo min na yarabi ala u ye projet min n'o sigilen filɛ sen kan ala ka ɲɛta ye ka ɲɛ san ka jamana ma fɛn fɛn ka dɔn k'a fɔ bi tunganata yɛrɛ gɛlɛya minnu b'a la ka se ka fura sɔrɔ o gɛlɛya la ala k'a bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye an bɛ taa jamana kɔ kan na Mohamed Samakɛ mun b'e bolo bi. An karamɔgɔ kunnafoni an bɛ taa Libankaw fɛ yen wulikajɔ ni nisɔngoya taamabaw kun bɛ Libankaw fɛ kunun tɛnɛnto novembre tile 29 wulikajɔ kun tɛ dɔwɛrɛ ye an b'a fɔ ma ko vie chère n'o ye da dumuni fo ka taa se fɛn caman ma ko olu kɔni ka gɛlɛn nin waati na o de kama maaw kɔni tun bɛ wulikajɔ la ka siraw tigɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ Libankaw fɛ yen n'an bɔra yen an bɛ taa RDC an b'a ladɔn k'a fɔ min ye RDC jamanakuntigi ye n'o ye Félix Tshisekedi ale kɔni ye yamaruya di Uganda kɛlɛkɛcɛw ma ko min ye marifate jɛkulu minnu b'u ka yɔrɔ la fɔcogo wɛrɛ n'o ye force démocratique alliée n'o ye Mamour Tilo ye ko kɔni bɛ se ka na u nɔfɛ ale ka jamana kɔni kɔnɔna la walasa ka maa jugu ni k'u kɛlɛ a y'a yira k'a fɔ ko min ye fagaliba min kɛra Congo ale woroduganfan fɛ ka taa se min ye Uganda ale kɔnɔna na ko fagaliba min kɛra ko a bɛɛ Mamour Tilo ka baara ye n'an bɔra yen an bɛ taa Sénégalikaw fɛ yen an b'a ladɔn k'a fɔ sommet Chine Afrique n'o ye lajaraba min n'a bɛ kɛ Chine jamana ale ni farafinna jamana ni ɲɔgɔn cɛla la ko a tako Chine kɔni ko tun bɛ sen na Sénégalikaw fɛ yen ka daminɛ dimanche don wa k'a bɛ sen na k'a ma ban fɔlɔ kunnafoni ko fɔlɔ ko min ye jɛɲɔgɔnya baara caman kɔni ko o kɔni bɛ Chine jamana ale ni farafinna jamana ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnen i n'a fɔ jago siraw ka taa se sira wɛrɛ ma ko an bɛ don min na ko bi ko a kɔni fisalen farafinna jamana caman ma kunnafoni ko fɔlɔ ko ni jɛɲɔgɔnya baara min kɔni bɛ Chine jamana ale ni farafinna jamana ni ɲɔgɔn cɛla la ko o kɔni ye fɛn min ni a kɔni bɛnlen tɛ Faransi jamana ale ni États-Unis jamana ma n'an bɔra yen an bɛna Nigérikaw fɛ yen an b'a ladɔn k'a fɔ min ye convoi militaire français n'o ye Faransi kɛlɛkɛcɛw olu ka jɛkulu dɔ ye ko olu kɔni tun bɛ ka bɔ Burkina ka taa Nigérikaw fɛ yen an b'a dɔn k'a fɔ fɛn min ye Niger ale sifinnakaw dɔw kɔni k'olu ye wulikajɔ kɛ ka se ka sira kɔni da ni maa ninnu ye o wulikajɔ senfɛ la sa Niger kɛlɛkɛcɛw Niger lakanabaaw n'o ye polisilakaw olu ni denmisɛnninkaw ninnu kɔni nana kari ɲɔgɔn na a kɛra sababu ye ka mɔgɔ fila ɲɔgɔn na ka olu kɔni bɔnɛ o ni la n'an bɔra yen an bɛ taa Gambikaw fɛ yen an b'a dɔn k'a fɔ min ye jamanakuntigi kalata baaraw ko o kɔni bɛ sen na an b'a fɔ min ko campagne n'o yɛrɛ fɔ kɔni ko olu kun bɛna cɛ sɔɔni ko an bɛ don min na ko bi ko Gambie jamana min na ale kɔni ka dɔgɔ farafinna jamanaw bɛɛ lajɛlen ye o de kama sa cɛbɔ minnu bɛ yen ni olu yɛrɛ kɔni bɛ liste kan waati na ko o tɛ tɛmɛ maa 6 ɲɔgɔnna kan an karamɔgɔ an ye kunnafoni min sɔrɔ ko an kunnafoni la bi sɔgɔmada in na o la kumaba dɔ tun ye an bɛ dugawu kɛ yarabi ala Mohamed Samakɛ ala k'a bɛɛ lajɛlen ɲɛ ka basigi lafiya k'o cogo an ka jamana walima diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na k'an to jurukunba kelen na ala k'o k'a kɛ ala ya kosɔn basigi k'o sabati